kaira Allah kira yawan akaira dare dare Muhammadu yawan nemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yawan akaira dare dare Habiballahi Muhammadu Takiyullahi Muhammadu Alhamdulillahi Rabbil Alamin an bɛ Ala tanu ka a barikada ka sali cidenw la sɔn hɛrɛma kan n'o ye Alakira ba ye kisi ani nɛɛma b'a kan a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani maa o maa de y'u tugu ɲɔgɔn fo ka taa jɔ don se Ala ka ne aw bɛɛ ye o jamakulu sanuman in fɛ bi wajulu kɛnɛ kan nin ye an ye Gabɔ jamana kan a silamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofaraba min bɛ Gabɔ laada don sango san ka kɛ ni Alakira ba bangeli ye u b'a su ɲɛnamaya min bɛ bɛn Rabiul Awwal ale tile 12 suma ka kɛ ni ɲinanta ye Ala sɔnna ma o kɛra ka bɛn sɛtanburu kalo ale tile 4 san 2025 u ye nin suba in ɲɛnamaya Ala sɔnna Gabon a ɲɛmaaba caman kun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnyala an ka Mali lasigiden minnu bɛ jamana tɔgɔ la u caman kun bɛ kɛnɛ in kan baara kunfɔlɔw bɛ daminɛ ni kumakɛlaw ka kuma ye min sɔrɔla la ne aw an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ ana ka denbaya banganina Mali kɔnɔ Ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye ana ka jama Ala k'u kafa hɛrɛ la k'u wuli hɛrɛ la Ala ka silamɛya sankɔrɔta ya Rabbi Ala ka farafinya sankɔrɔta Ala ka balimaya sabati wala alhamdulillah bi Ala kira ka bangeni hukum kɔnɔna ni Jamiyatul Ansar Din Islamiya ka laada kɔrɔ ye ka ni kɛnɛ belebele sigi ka silamɛw kafo kɛnɛ kelen kan Ala ɲini ani kira kanu yirali kama wala o de bɛɛ lajɛlen se wala an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo aw bɔra yɔrɔ yɔrɔ ka nin kɛnɛ in sigira an bɛ bɛn fɔ ka bɛɛ wale ɲuman dɔn k'a kɛ to ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ su janfara o la kumakɛlaw ka ca o la an bɛna kuma di an ka ko labɛnnaw ma n'o ye an ka Portugal bɛ min bolo Dr Kone ni Ala sɔnna mɔgɔ fɔlɔ a bɛ kɔnɔma dɔw ma ni Ala sɔnna fo ka taa se mɔgɔ laban ma an bɛ basigi ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an balakaw o kɔfɛ k'a ɲini kumakɛla kelen kelen bɛɛ fɛ a bonya bɛɛ dafalen an yɔrɔ a ka d'an ye n'an ye kuma di mɔgɔ kelen ma hali ka suba a t'an tɔɔrɔ mais baara kɛcogo ani waati kuntala kama ni kuma dira min ma an b'a ɲini aw fɛ a ka se ka kuma surunya pour que bɛɛ bɛ se ka dakurunya fila fɔ cogo min na o la an bɛ bɔ kuma la yan nɔ inchallah ni asilamɛya foli n'o de assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh ne y'aw denmuso n'aw balimamuso n'aw ka kalanden ne Madame Traoré Aïcha Sako me kalan kɛ minnu bɛ misiri la Ansar mɔgɔw fɛ walanda min bɛ ne bolo su na ka lasa ma o de ye Ikra ye suram jiginna an kuntigi Muhamadu kan kisi ni nɛɛma b'a ye n'an b'o ka kɛnɛba min kan a'uzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim Ikra bi ismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min khalaq Ikra wa rabbukal akram الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم لا ألم بأن الله يرى كلا لئن لم ينتهي لنسفع بالناصية ناصية خاذبة خاطئة فليدعه النادية سنعده الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب o wala la de tun bolo kala sago ma shun na ko fa men na baga bɛɛ lajɛlen fo fɛn maaw natɔ sɔrɔ o kana o tatɔ sɔrɔ o kɔfɛ an b'an ka karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo an sara karamɔgɔ bɛɛ u b'an kala fi sabilila dɔrɔmɛ kelen tɛ d'u ma an b'u fo u sara bɛ Ala bolo o kɔfɛ an b'an ka belebele fo n'o ye ba madame den ni basi tan den a fana b'a ka kɛnɛ kan su na bi Ala ka nɛn sabati Ala ka juguw dɛsɛ Ala ka n'an ka juguyabaga ye o de tun bɛ ne bolo k'ala sago ma su na assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh bisimilahi rahmani rahim an bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitana danganen tɔɔrɔ ma sitana min kɛra karila karifɛn ka bɔ Ala ka nɛɛma bɛɛ lajɛlen na an b'an sinsin setigi Ala tɔgɔ barikama ye
ala min b'a daminɛ ni ale b'a laban o kɔfɛ an bɛ nafa bɛɛ lajɛlen fo assalamu alaikum ta'ala wa barakatuh ne y'aw denmuso ni y'aw balimamuso ye madame Kane Awa Kane ka bɔ section 1 na sous-section Carrefour Liomba bi wandam bɛ ne bolo ka se aw ma o ye seli farida ye seli farida 17 a fɔlɔ ngɛniɲɛ sirili a filanan Allahu akibaru fɔlɔ fɔli a sabanan i jɔlen ka o fɔ a naaninan fatiha kalani a duurunan i jɔlen k'o kalan a wɔɔrɔnan kimirikuru minɛni a wolonfilanan ka wuli ka bɔ kimirikuru minɛ na a seeginan ten turuli duguma a kɔnɔntɔnnan ka wuli ka bɔ ten turu la a tannan sigili laban salamu kama a tan kelennan i k'i telen k'i mafa a tan filanan salamu bilali a tan sabanan farida dadali ɲɔgɔn kan o kɔfɛ an b'an ka sababu ɲuman fɔ a Sheikh Sherifu Usmani Madani Haidara si jan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'a dan ni Sherifu cɛma a kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye Ala k'an yɛrɛ k'a ma kɔmɔgɔ ɲuman ye an bɛ Gabon karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnyala anw yɛrɛ karamɔgɔ n'o ye Uzasu Watara ye Ala k'an n'a sumaya assalamu alaikum ta'ala wa barakatuh. Est-ce que le serment d'allégeance sur l'islam? Réponse. Le serment d'allégeance sur l'islam est un engagement total sur l'islam. Question. Quels sont les éléments qui comprennent le serment d'allégeance sur l'islam? Réponse. Les éléments qui comprennent le serment d'allégeance sur l'islam sont au nombre de 6. Première, je n'associerai jamais à Allah. Deuxième, je ne volerai jamais. Troisième, je ne commettrai pas la fornication. Quatrième, je ne tuerai jamais mes enfants. En parenthèse, je ne commettrai jamais le meurtre. Cinquième, je ne forgerai jamais des mains et des pieds la calomnie. Sixième, je ne désobéirai jamais au prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam en ce qui est convenable. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, chers frères et sœurs musulmans ici présents. Par la voix du président Ansardi National Gabon, M. Traoré Oumar, nous vous souhaitons la bienvenue. Comme l'a dit tout à l'heure notre Oussaz Tidjan en Bambara, nous n'allons pas rentrer dans tous les détails, mais nous allons commencer la cérémonie avec la locution des personnes que nous avons invitées ici. Pour ne pas perdre du temps, nous allons appeler ici la représentante de la République du Mali au Gabon, qui est notre ambassadrice, qui va venir dire ses mots de bienvenue à toutes les personnes qui sont retrouvées ici ce soir. Mes salutations à tous ceux qui sont présents. Je pense que ce soir, c'est un grand soir, c'est une grande nuit. L'anniversaire de la naissance de notre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Paix sur lui. D'abord, je félicite d'abord les organisateurs, aussi bien que mes salutations vont à notre shérif, Madani Haidara. Et à tous ceux qui le suivent, à tous ces adeptes. Je pense que c'est une grande cérémonie, c'est une nuit inoubliable pour les musulmans. Que la paix soit sur tous les musulmans du monde entier. Que la paix soit sur nous, sur vous et sur tous les Maliens du Gabon. Je vous remercie. Salam alaikum. Anduna kuma injaya tuguni Traoré ke a bɛ fɔ ka ban. An nana ka na communauté représenter le Haut Conseil des Maliens établi au Gabon, dont le président ou le président Habib Silaye. An ka kɛnɛ ka yan nɔ, an ka ambassadeur fɛnɛ bɛ yan nɔ. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnlen s'a ma ani mɔgɔ mɔgɔ y'i sen bɔ i kɔnɔkara ka se yan nɔ. Ansardi mɔgɔ an bɛ kuma jan k'an bolo ka fɔ an ɲɛna o. N'a y'an wele sufɛ an bɛ na, n'a y'an wele tile fɛ an bɛ na, parce que o sɔrɔla aw yɛrɛ de la o. A ka organisation togoya, a ka tɔn barikalen don cogo min na, sens de solidarité min b'a bolo, a yɛrɛ organiselen don ka silamɛya dɛmɛ cogo min na,
aga ɲɛfɔli fɔla fara k'a fɔ sisan k'a bɛ kalan kɛ dɔ bi bɔ fo yan Libreville fo tout ka taa mɔgɔw kalan fi sabililayi aw bɛ ji di yan nɔ fi sabililayi aw bɛ joli di fi sabililayi bon ni aw y'anw wele n'aw ma se o kɛnɛ kan anw kan ka se kɛnɛ jumɛn kan tuguni donc a ka ko ye a yɛrɛ ye o tɛmɛnen kɔ ka nin su barikama ye k'a ɲɛnamaya m'a fɔ a kun tɛ kɛ Mali la mais a dɔnna kosɛbɛ Amsaddin de tɔgɔ la ani Cherif Madame Aïdara o de la an tɛ kuma janya an b'a fɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan hali bi Ala ka barika don silamɛya la Ala k'an ka jamana suma Ala ka bɛn don maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka yarabi an bɛ jamana min kɔnɔ Ala ka kisi kɛ jamana in kɔnɔ Ala k'an fɛnɛ kisi salamu alaikum. Salamu alaikum jama. An ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Mɔgɔ sen bɔra kɔnɔ ka se yan nɔ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. An ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ an ka karamɔgɔba ye Usman Madani Aïdara. Ka foli di Gabon Amsaddin mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma. Ka foli di nabagaw bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la, Ala ka kɛnɛ wuli hɛrɛ la. An ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Louange à Allah, Seigneur des mondes. Allah qui a choisi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a fait de lui le prophète qui a la plus noble ligne, mais le prophète qui a éclairé l'humanité tout entière. Nous remercions Allah et nous prions sur cet illustre prophète. Le prophète à cause de qui nous sommes réunis ici aujourd'hui. Bimunasabati mawlidihi sallallahu alayhi wa sallam. On commence par saluer nos autorités qui sont présentes. Madame l'ambassadeur, soyez saluée. J'ai eu l'occasion de croiser Madame l'ambassadeur en d'autres occasions. Une dame au grand cœur. Toutes nos salutations, Madame l'ambassadeur. Les salutations vont à l'ensemble de l'assistance et notre très cher conférencier avec qui on a eu à travailler par le passé. Allah subhanahu wa ta'ala vous récompense et qu'Allah vous facilite. Et nous prions Allah subhanahu wa ta'ala, notre guide spirituel, Cherif Usman Madani Aïdara, Hafidahullah, qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous protège et qu'Allah l'aide dans sa noble mission. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous donne dans sa baraka. Aujourd'hui on ne dit pas, on demande sa baraka. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous facilite. Bijahi Sayyid al-Wujud wa alam al-shuhud Muhammad alladhi qala is'alullaha bijahi fa inna jahi 'inda Allahi 'azim. Il a dit demandez à Allah à cause de ma grandeur vers Allah, à cause de mon grade chez Allah, parce que mon grade il est très élevé. Vous me permettrez juste de dire un dernier hadith qui nous montre pourquoi nous sommes accrochés au Maulid du Nabi, pourquoi nous devons aimer le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul a dit sallallahu alayhi wa sallam, inna min ashaddi ummati li hubban nasun aw unasun ya'tuna ba'di yawaddu ahaduhum law yarani bi ahlihi wa mali. Il a dit dans ma communauté, moi Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, les gens qui m'aiment le plus, ce sont les gens qui sont venus après moi. Ils ne m'ont pas vu, mais ils sont prêts à abandonner leurs parents, leurs enfants, leurs familles, leurs biens, ils sont prêts à les dépenser à cause de moi. Sachez que ces hommes-là, ces gens-là, sont ceux qui m'aiment le plus dans ma communauté. Qu'Allah fasse que nous soyons partis de ces gens-là. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabaka hineni ya fala ko sababu yake kafani ya dai ala kanina obela jalin kishi kabutoroma o ko fa mi kishi nema yini ala subhanahu wa ta'ala fa ko ke davi ona so hera maka
Aminata Deni Abdullahi de Fatimata Baba Karija Fuluche Asani Hussein Moke Aliou Koroke na Brange Kerema La Wajao Ashek Sherif Usman Madani Haidara Moke o kɔfɛ an bɛ fɔlɔ ka Ala fo k'a tanu k'a barikada Ala min sɔnna ka munya ye ka bi fara an si kan salon an ni mɔgɔ dɔ ye nin kɛnɛ in ɲɛnɛmaya ɲina olu t'an cɛ la olu minnu tagara u ma fosi kɛ Ala subahanahu wa taala la n'Ala y'u ka kalifa minnu na an minnu fana bɛ yan an ma foyi di masa Rahamani ma n'a muɲuna ye ka bi kɔnɔ an bɛ don sebaliya sigi la o kɔfɛ an ti ɲinɛ an tɛ sɛgɛn ka foli lase an fa a n'an karamɔgɔ a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ ma a seri Sherif Usman Madani Haidara Bamadan Den Basanga Turakele Sizafa k'a deli Ala subahanahu wa taala fɛ sijani kɛnɛ laban ko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o nɔgɔya n'a bɔnnaw ye Ala kana jugu ban an la Ala kana jugu se an la Ala kana an ka jugu ye Ala kana jugu bɔ an na Ala kana an n'a dugu jɛ o kɔfɛ an bɛ foli lase an ka bureau national ma o kɔfɛ an ka président ale tagalen no Mali la n'a ka délégué an b'a deli Ala fɛ fɛn mun tagatɔ sɔrɔ Ala kan'o kɛ k'u natɔ sɔrɔ an karamɔgɔ minnu b'an fɛ kɛnɛ kan yan an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ mina wajulu kɛ bi su in na ka foli kɛ an ka kɛnɛ denfa ani kɛnɛ denba ye a n'an ka mɔgɔba welelen bɛɛ lajɛlen k'a deli Ala fɛ an y'u wele u nana an ka bonya jaabi hami min b'u na Ala k'a dilan min ni masa Rahamani ta bɛ bɛn Ala ka nin k'an san fɔlɔ ye Ala kana nin k'an san laban ye kira n'a so bonya kama sɔli ara sɔli n'a ye fili min sɔrɔ kuma na a b'o hakɛ. Je me sens Allah subhanahu wa ta'ala de nous avoir tous réunis ici cette soirée. Nous le remercions pourquoi, puisque nous sommes ici en bonne santé et longévité. Il y a ceux qui étaient avec nous ici l'année passée, ils ne sont pas aujourd'hui. Ils sont partis répondre à Allah subhanahu wa ta'ala. Ils n'ont rien fait de mauvais. Nous qui sommes restés ici, en vie, en santé, nous n'avons rien donné de précieux à Allah subhanahu wa ta'ala. Mais il nous a donné la longévité et la vie. Je demande à tous ceux qui sont présents ici, dans cette tribune-là, que Dieu nous donne longue vie, santé, bonheur et prospérité. La délégation qui m'accompagne et moi-même, nous vous transportons une salutation la plus honorable, la plus respectueuse, la plus digne, qui est Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Comme vous l'a dit monsieur Koné, je peux dire qu'aujourd'hui, je suis le fondateur de Ansar Dine. Pourquoi fondateur? Parce que la fondation, jusqu'à aujourd'hui nous sommes là, c'est par moi ils sont passés. Les secrétaires généraux du conseil c'est-à-dire également le comité des imams et le comité des sages. Donc entre le président Bongo et Ali Bongo et ce conseil-là, c'était moi qui étais devant pour faire plus d'opérations. Ils avaient trouvé une place, il fallait des papiers et tout. Par ma volonté et Ansar Dine, c'est Dieu qui a voulu et Dieu qui a mis cette voile-là sur moi. Ce monsieur occupé de ça, ils ont commencé. Là, une petite mosquée, et aujourd'hui, voilà, la grande mosquée de là. Ça fait à peu près 20 ans ou plus que je suis avec Ansar Dine. Et quand c'était dans le conseil sur la fille, ça dit comme tous les éléments. Je ne les ai pas lâchés, je ne les ai pas laissés, je suis avec eux toujours, jusqu'à mon dernier jour. Donc, oui, alhamdulillah, rabbil alamin, je les salue, je les respecte beaucoup. Et aussi, tout ce qu'ils font pour moi aussi, seuls moi et qui connaissent. Que Dieu donne longévité, Dieu donne longue vie à Ansar Dine Gabon. Ansar Dine n'est pas seulement Ansar Dine Gabon, il est devenu Ansar Dine international. Parce que le monde entier parle d'Ansar Dine. Et je les remercie beaucoup. Je remercie tous les présidents des provinces qui sont ici. Madame l'ambassadeur, avec la disponibilité que vous avez eu, le temps que vous avez dit était très précieux. Laissez étant pour votre lit, la fraîcheur et tout, se présenter ici. Vous nous dites 2 mots et nous demandons à Dieu que Dieu nous soutienne. Depuis avec 2 semaines, nous avons fait nous avons depuis Sahoma, nous avons fait Folukula. Atlaka Folisi, Ambalakauma, Chevero, Romsube. Depuis Kundam, nous avons vraiment fait Jolanga Folukui. Namora Ambe Folisi, Anga Marinima, nous avons fait Madame Diallo, Fatmata Keta. Depuis Ansar Musutara Buyada Koro, avec Vilkajola, Ayaka Bunyawi. Atlaka Folisi, Aywa, Amara Jarama. Mali yonga nyembo kosi nyembo gaboya anga fulibai
vraiment u y'a fɔ cogo min na u bɛɛ ka bonya yɛrɛ a ye saga d'a ma ka tila ka giriman d'a kan wala an ka foli b'a ye bonya dibagaw ka ca an n'an da ma sa caman ma mais an bɛ an y'a kanu an karamɔgɔ y'an dege o la ko waleɲuman dogobaga o ye so ye an ka kitaka kamalen dɔ bɛ Makandu Sisɔgɔ a yɛrɛ fɛnɛ saga d'a ma ka tila an ka cɛkɔrɔba n'an fa k'an kana kɛ fitiriwale an karamɔgɔ y'a kalan o la n'o ye Alhaji Ɲang ye Tijan Ɲang maa fɔlɔ min ka bonya sera ma ɲina mawulidi labɛn na o ye Tijan Ɲang ye a ye giriman d'a ma o la an ka foli b'a ye o la an bɛ tila ka foli laban ni maa min ye o de ye an yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔba ye ni an bɛɛ lajɛlen b'o ka tanga kɔnɔ Ala ta kɔfɛ Gabon yan ani Gabon autorité k'a fɔ n'o ye an ka ambassadrice ye ni Nati Wale hali ni masa tɔgɔ la inchallah vraiment an ka foli b'a ye nin tɛ ambassadeur siɲɛ fɔlɔ ye anw ka kɛnɛ kan yan ni nin ma ka mɔgɔ sabanan nin bɛ ka mɔgɔ naaninan ye an bɛ ka kunbɛn nin kɛnɛ nin kan yan an ka ambassadeur min fatura Ala ka hinɛ a la ka da yɔrɔ nɛ ma a fana kunbɛn kɛnɛ nin kan yan wala ni an ka ambassadrice ye kɛnɛ in bonya o kɔrɔ ko u hakili b'u ka jamanadenw na wala an ka foli b'a ye vraiment an b'a fɔ ko mankan bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la a kɛra Mali ye o a kɛra Afrique de l'Ouest yɔrɔ o yɔrɔ yarabi Ala ka mankan ninnu la Ala k'u bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka foli laban n'an ka ko yɛrɛ sababu ye a Sheikh Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya a n'a ka kalandenw a n'a kanubaga bɛ yɔrɔ o yɔrɔ fo kana se Gabon tɔnden bɛɛ lajɛlen ma an ka foli b'a ye. Distingués invités en vos rangs, qualité et grade, permettez-moi à la thème d'adresser, rendre grâce à Allah, le tout miséricorde, qui par sa volonté nous a montré ces jours de célébration du Mawlud, jour de commémoratif de la naissance du saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, paix et salut sur lui et sa famille et ses compagnons. Au nom du président Amsadi National Gabon, M. Omar Traoré, je souhaite la cordiale et bienvenue sur tous, à toutes sur ces beaux sites collège Capitaine Djoriri pour la célébration du Mawlud. La cérémonie qui nous réunit en ces jours de jeudi le 4 septembre 2025 est un événement historique et fortement attendu par le musulman du monde entier. C'est le lieu pour nous Ansar de rendre un vibrant hommage à Cheikh Sherif Usman Madani Haidara, guide spirituel d'Amsar, qui par sa prédication ont permis aujourd'hui à l'humanité de connaître la valeur fondamentale de l'islam qui parmi la célébration du Mawlud. Permettez-moi d'adresser de chaleureuses salutations à la communauté musulmane du Gabon pour leur abnégation et leur disponibilité aux côtés de l'association Amsadi National Gabon pour le développement de l'islam au Gabon. Nos sincères remerciements vont à l'endroit de l'autorité gabonaise, à leur tête son Excellence Brice-Clotaire Oligui Nguema, président de la République, chef de l'État, que Allah, dans sa grâce, le guide et mené le Gabon le plus haut sommet du continent africain, dans la tolérance, dans le développement et l'amour, et dans la paix et dans le concorde. Reconnu également en République gabonaise, suivant le récépissé numéro 119, bar MISPID, bar SG, bar ZRE. ADLG Gabon œuvre sans relâche pour le rayonnement de l'islam authentique, trône par notre guide spirituel, à savoir la division de l'islam, religion de paix et de tolérance.
la saine compréhension de l'islam par la formation et l'information, l'amélioration du comportement moral et spirituel des fidèles musulmans, la réalisation d'infrastructures sanitaires, éducatives, religieuses, sociales et culturelles, l'assistance aux démunis et aux nécessités et aux victimes des catastrophes, l'établissement et le renforcement des mécanismes de solidarité entre les hommes en général et en particulier les membres Amsardine. Amsardine National Gabon est une association musulmane apolitique à but non lucratif et ouverte à tous les musulmans qui désirent d'apporter leur connaissance à l'islam, accepter les statuts et les règlements intérieurs et de prêter les serments à l'égance de l'islam et de l'association. J'invite l'ensemble des personnes présentes à suivre avec la plus grande attention les prêches que Oustaz Nabi Issa Kone va nous procurer. Merci à toutes pour votre compréhension, que Allah veille sur nous. Excellence du Mauloud. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bete menen kofe anga wajulu kela kunye ankara mogo Issa Kone alamiye aslamia demeton ansar wajulu kela bay gabonga ufeno ay dakunya flamila sekene kuno anga jeka anyimada ufe kanaba bela jenefo namu anti nyine papa silako ay ani foli kaka bele afora e chogomi wati na afari mandala kusebe tiens dongo antale foli blala namu jale dalembe banadlanka angale haklibe mauludu kola mo maka ale folo rede anga nyamogo nyini ko yela ko mauludu abike wati juma abike don juma wa abike ro juma tiens on dala de ngamita ale fo sabu amankene anya ka bana kome wallahi wakera jale dale namu femi mba nikunka ko yekira ka bangeli ko kone amba nyina ala fe namu ala ka kenya danam amin anti nyina ka foli sigi anga marenima namu vraiment amba yere fana fo kosobe ka keita je aya ansar bunya anga bunya selama comprendre ya fo chogomi namu aye joro minta o madogo ana ayi amba fo ola o kaka ko fe namu anti nyine ambalaka ubeto wala namu Seida Amina amba fu ani amba min kumana namu tanti Mariam anga foli bawi ka ambalaka be fu to wala ka foli laba anga président namu Monsieur Daouda Jara ale mimbi Gabon be représenter ni kenenka Ansardine National Togola odo amba fu namu ka bureau fu wallahi ni wati na ale de be président national nona ale do comme fora chogomi ale do wati na président national bi malla ananga wudu national nyamogo fana Mahmoud Silla kosobe bolu yanga cheboy nyine odo karamogo ka keneka wallahi anga foli be wi bele ka nyine ala fe namu kene ya sigila herela ala ka woli herela amin ni kene ka ya antinyina karamogo ko ai kadamna ankinin fe anga karamogo bebeya Oustaz Nimaga Oustaz Kuse kata se abela jenema o bebe tabalaya namu wala nusoka di shuina shuye shubai magasa namu antinyine ai ambe jeudi de la odo ka beni le 4 namu 7 mois aywa le 4 9e mois namu 2025 kosobe ka beni kira ka hijra samba kile ani san kemenani namu ani san binani ani san wolonfla namu ani kalo saba ani kletani kile wallahi kone ambo dela odo shui na ye kletani flana shui ale redo shumi ni ala ya dabwa kama wallahi ka bunye shumi namu ni ala ya dabwa kama
k'a dama su ye su min ye kalo in bonya jira diɲɛ la o la kuma dɔw la ni nin kalo in jɔla maka se i b'a sɔrɔ mankan ka ca diinɛ faamu cogo tɛ kelen ye mɔgɔw ka diinɛ faamu cogo tɛ kelen ye wa diinɛ faamu cogo kɛli ka bɔ ɲɔgɔn na o tɛ kojugu ye anw farafarali hakilila la diinɛ na o tɛ kojugu ye mais ni farafarali nana se ɲɔgɔn juguya ma o de ye kojugu ye o la ni nin kalo in jɔla i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen olu bɛ degun kosɛbɛ ko munna ko dɔw b'a fɔ k'u bɛ Ala kira ka denkundi ɲɛnamaya o la nin kɛnɛ in kan ne b'a fɛ ka ɲininkali de sɛmɛ jama la an ka jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ mawuludu kɛlɛ u jalakilen tɛ dɛ n'o kan'u jalaki u ka faamuya don u ka faamuya don nka e yɛrɛ min ko i bɛ mawuludu kɛ yala dalilu dɔ b'e bolo a kɛtɔla i fɛ wa ayiwa ni dalilu b'i bolo o tuma n'o sabatilen b'e bolo e ka taa n'i ka mawuludu kɛli ye min ko a t'a kɛ e k'o to yen kana fɛn fɔ a ma o tuma anw tɛ fɛn fɔ maa si ma k'i ye mawuludu kɛlɛ walima k'i ye mawuludu kɛlɛ dɔ kɛlɛ non kira m'o yira an na kira m'o yira an na nka an tɛmɛtɔla an ti ɲinɛ jamana faamaw kɔ an b'u ka foli segin u ma nin kɛnɛ in kan président de la république an ka foli b'a ye chef de la communauté musulmane an ka foli b'a ye an ka imamba imam Tidiane Baba Gana an ka foli b'a ye surɔ u ye silamɛ bɛɛ invité ka imamu bɛɛ invité mawuludu la u yɛrɛ fɛ asande la an yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan a baara kunfɔlɔ kɛla min ye o ye kuranɛ kalan de ye n badenw ne ka ɲininkali an b'a fɛ an ka jɛ ka jaabi ɲɔgɔn fɛ hakili la kɔni e k'i hakili kɛ k'a jaabi lamɛnnikɛlaw e ni hakili kɛ k'a jaabi wa ne yɛrɛ min bɛ k'a fɔ ne n'an hakili kɛ k'a jaabi o ye jumɛn ye an y'a fɔ n ko surɔ imamba ka invitation na an ye mawuludu baara daminɛ ni kuranɛ kalan de ye yala mawuludukɛlaw minnu bɛ mawuludu ɲɛnamaya u b'a ɲɛnamaya cogo jumɛn na fɛnba fɔlɔ min an b'o ye a ka ca la mawuludukɛla dɔw la o ye kuranɛ kalan ye ka fara ɲɔgɔn kan ka kuranɛ kalan ka Ala barikada ko alakiraba bangela mariu yala kuranɛ kalani silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan ka kuranɛ kalan o ye kojugu ye wa walima o ye koɲuman ye o tɛ kojugu ye dɛ a filanan i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen ni mawuludu kalo jɔla olu bɛ fara ɲɔgɔn kan de u ka zawiyaw kɔnɔ u ka misiriw kɔnɔ u ka bulonw kɔnɔ u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka Ala kɔsumaw kɛ badenw yala ka fara ɲɔgɔn kan silamɛ fɛ ka Ala kɔsuma o ye kojugu ye wa a sabanan ni mawuludu kalo jɔla a ka ca la o bulon kɔnɔ ani o zawiyaw kɔnɔ ani o misiriw kɔnɔ ani bɛdaw kan an bɛ fara ɲɔgɔn kan kuma dɔw la ka kira tando
maduda e ko juguya ay o te ko juguya yala an karamogo bola sisa ka kira fasada yada ha je amba fu ajara ko jugu ka dakuru ya flala wallahi mo suro fana kira fasada la asande misri kono apele kira fasada la asande misri kono kun kone o kera dre okuma anga fara nyongo ka slameo ko ala kira babangela kata kira ka mangutu fo ka kira fasada yala o fana ye kojugu yawa ay o te kojugu asabana anani na namu ode ni mauludu kalo jola namu slame do iba soro bi fara nyongo ka ina fo an fara me nyongo ka ta chogom kosobe wajulu kene ubisigi mogo be wele kana alama mogo hakli be jigi kira ka tarikula namu ina fo amba abola ka minke sisa wallahi Seyda Kan ala fodre amba fu bele ka kila ka en profiter namu ka anfa ananga imamu ananga chogoroba imamu Kan wallahi amba fu ni kenenka bele amba fu ni kenenka kosobe olu de jola ansar din koro kunu wudo kasoro bi masi wallahi okera olambadeo islameu farali nyongonka eka islameu wele kana fara nyongonka ika du kono aka kira ka mangutu fo nyongonye ka kira ka jogo nyumanya ufo ka islameu wele aka tambeda doka ka kira ka bara nyuma ulakali yala we jugumayewa ai o madelika kai kone aduruna namu ode yala nini kalo isela namu slameo beni ka kira ka bangeli nyanama ya chogo dedo me ka chogo ya udefo kosobe do bi fara nyongo ka namu ka ala kosuma oke do era bi fara nyongo ka namu ka ala bato oke obeke ala dungo qur'ana kono namu wazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin kone ko Muhammad mogo wele kana alama ko ikado mogo wele li kana alama namu ka ala ko fo mogo yi ka mogo hakli jigi ala ko la namu ko akachala mogo mi na dalendo alala ko abe nafa do soro akene wallahi ne tiedre yala ka mogo wele kana alama wajuli siraka ka mogo wele kana alama qur'an kalan siraka ka mogo wele kana alama ko shuka ke jogo nyuma yaka yalo fana ko juguyewa ai otai akondo ka kira ka bangeli nusoja chogo nini kalo injola ude nuti imuto ama kone ni wala ka dumuni di mogoma fi sabilillah ka fandan son fi sabilillah ka nyumanya uke fi sabilillah yala nyumanya keli ko kira bangela oye ko juguyewa ai to ko juguye badon namu awolon flana one ko yala nini kalo injola anga fara nyonga namu ka ala wele ka bo salo na kana nyina namu ala e here min kanyi ka nyine ala fe ala do fara anga here ka anye degu munu soro ka dele ala fe o degu ka wili nikira muhammadu bonyaye yala ko fana ye kojugu yewa o de kojugu o kuma nyine ngali fleni kitabu tiki ko namu fa in kana fi'luna kulluhu umira bihi alquran namu ko fa aina li haram kone ko ni maka munu ambola ku ngali seme jamala namu
n'a y'a sɔrɔ ala ye nin sabati kuranɛ kɔnɔ an ye fɛn minnu fɔta ka mɔgɔw wele ka na kuranɛ kalan ma ka mɔgɔw wele ka na ala kosuma ma ka mɔgɔw wele ka taa kira kanu ani kira bonya jirali ma ka mɔgɔw wele ka taa wajuli ma ka mɔgɔw wele ka taa ɲumanya ma ko o kuma o baara minnu filɛ ni kuranɛ de y'an wele kana o ma ko kana fɔ mawuludu kɛlɛw ma k'u tɛ fɛn na mawuludi ye kuranɛ ka fɛn ɲininen de ye mɔjugu fɔ dɔ a bɛ faamu wa a faamulen don o kuma an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ fitinin tɛ an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛw la kɛnɛba don ka da mun kan n'an ye kuranɛ ta k'a lajɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ walaqad arsalna Musa bi ayatina an akhrija qaumaka min az-zulumati ila nur wa zakkirhum bi ayamillah inna fi zalika la ayatin likulli sabarin shakur. Nabi kone Madu ala ko kuranɛ kɔnɔ ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ale ye Musa ci ni kabako caman ye o kɛra n'a ka kabakow ye Musa cira ni kabako minnu ye a ko Musa t'a fɔ i ka mɔgɔw ye u ka alakotaw dabila o kɛra u ka tɔɲɔni dabila wallahi u ka ala kelen bato faama yaadalen kafalen tɔɲɔnikɛla min bɛ yen n'o ye Firawuna ye a n'a ka jama k'u ka tɔɲɔni dabila u k'a dɔn k'a fɔ fo Firawuna i tɛ ala ye ala bɛ yen o tɛ Firawuna ye o tuma a ko Musa ma ko i ka mɔgɔw minɛ ka bɔ filibantiya dibi la i k'u bila kandan sira kan n'o ye nɔrɔ ye i k'u bila kisi sira kan n'o ye alijinɛ sira ye a ko Musa ma wa zakkirhum bi ayyamillah ko Musa i kana ɲinɛ dɛ ko mɔgɔw hakili jigi ala ka donbaw la ala ye donba minnu kɛ san kɔnɔ ala ye donba minnu kɛ n'a donbaw sela i hakili ka to la badenw yala don bɛ yen silamɛw ka ɲi ka don min bonya ka tɛmɛ nin don in kan wa ayi o tɛ o man kan ka kɛ dɛ anw ye sunkalo kalo bonya ko baraji bi sɔrɔ a kalo la an y'o kɛ dɛ an ye leilatu kadiri bonya kosɛbɛ ko kuranɛ jiginna o la hiji waati mana se an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa Makan ka taa ni nafoloba ye ka san labɛn bɛɛ kɛ fo ne tɔgɔ ka da ko Laji an bɛ taa Makan o bɛ kɛ an b'o bɛɛ kɛ mun kama ko baraji sɔrɔ ka sɔrɔ an ɲinɛ an bɛ min kɔ hiji ma don fewu anw fɛ silamɛw fɛ fo kira cilen kɔfɛ kuranɛ bonya ma don fewu fo kira cilen kɔfɛ sunkalo ma don fewu silamɛw fɛ ko nafa bi sɔrɔ a la ko baraji bi sɔrɔ a la fo kira cilen kɔfɛ o tuma n'anw ye nin bɛɛ nafa sɔrɔ kira cilen kɔfɛ ja kira bangeni kɔn'a cili ɲa o tuma bangeni man kan ka bɔ an kɔnɔ sabu cili nana bangeli sɔrɔ yen o man ka ban kɔnɔ dɛ o la kira ka bangeni ala y'a kɛ fɛnba ye fɛn min ni ɲinɛ man kan ka k'a kɔ fewu ayi an tɛ ɲinɛ o ɲinɛ man kan ka k'a kɔ dɛ mun kama ala yɛrɛ fɔlɔ de manifestela kira ka bangeni na k'a yira diɲɛ na ko n ka maaba dɔ bɛ yen maaba min ni n bɛ n'o bila dugumakolo kɔ o manifestation min kɛra ala fɛ a y'a mɛn tarikuw la k'a ye sɛbɛnfɛnw kɔnɔ
alakira alayhi salatu wassalam abe bange do minna o y'a sɔrɔ bolison ala kota o fanga tun ka bon dugumakolo ko nga ala sɔnna a ma kuma min na ni kira bangela a y'a sɔrɔ Kisra u ka faama so a pied 14 o bɛɛ karila ɲɔgɔn fɛ a filanan a y'a sɔrɔ majusaw tun bɛ tasuma min bato san 1000 u bɛ tasuma bato san 1000 tasuma in manalen don san 1000 tasuma in a tɛ sa ala kira bangenen tasuma in sala o waati kelen na sawatakaw fɛ olu tun bɛ kɔ dɔ sɔn san 1000 kɔ in tɛ ja san 1000 tilema fara samiya kan ji bɛ kɔ in kɔnɔ u tun bɛ kɔ in bato di mais kira bangelen kɔ in fana jala badenw nin bɛɛ kɛla ka bɛn ni kira ka bangeni fɛn caman kɛra an da tɛna se minnu ma minnu kɛla ka bɛn ni kira ka bangeni ye k'a jira aw la k'a fɔ ko ala yɛrɛ fɔlɔ de ye fɛn dɔ kɛ ka yɛrɛ diɲɛma na ko n ka kira bangela o kɛra o la an b'a ɲini ala fɛ o kira in bonya kama yarabi ani hami minnu nana yan ala ka hami ninnu dilan amin yani an ka don an ka mawuduw kɔnɔ an bɛ foli segin sababu ɲuman ma an bɛ foli segin an ɲɛ jɔyɔrɔ ma an bɛ foli segin fasoden ɲuman ma an bɛ foli segin diinɛ jigiya ma an bɛ foli segin an karamɔgɔ ma Seydou Cherif Ousmane Madani Haidara magasa karamɔgɔ ni foli ka kan cɛ min ye baara kɛ nin diinɛ in na n'a ka baara kɛ ɲɔgɔn ma dogo cɛ min ye baara kɛ n'a nɔ yela diɲɛ bɛɛ kɔnɔ baara la o cɛ dɔ ye ale ye cɛ min kɛla faso fɛ degun kuma la a kɛla faso fɛ k'a faso ɲini ni hɛrɛ ye k'a faso ɲini ka degun bɔ a kɔnɔ ale de wulila ka taama ka don Mali duba bɛɛ kɔnɔ a tɔri ka sira bɛɛ ka wuli ka s'u bɛɛ ma k'u fara ɲɔgɔn kan k'u janto nin diinɛ in na u k'u janto faw ka sira kɔrɔ la n'o tɛ u jɔlen bɛ to jiri sanfɛla la wa jiri ju bɛ k'a tigɛ n'u ye a sera ka cɛw fara ɲɔgɔn kan a sera ka dɔnnibaaw fara ɲɔgɔn kan a sera ka alimamuw fara ɲɔgɔn kan a sera ka kɔlɔsitigiw minnu m'u faw janfa taa sira la k'u gɛrɛ ɲɔgɔn na k'u kɛ faniba ye k'u kɛ k'u tɔgɔ di ɲɔgɔn ma k'u bɛɛ kɛ k'u bolo don faso in kɔrɔ faso kana bi fewu o jɛkulu o tɔgɔ de dala ko groupement de leaders spirituels musulmans du Mali tajamu qiyadat ruhiyya islamiyya fi Mali o jɛkulu ala sɔnna a ma k'a ɲɛmɔgɔya kalifa ale la a ɲɛmɔgɔya kalifalen ale la fo ka se bi ma an ye min ye o de ye ɲɛta ye an ye min ye o ye faso jɔli ye an ye min ye o ye tɛgɛ di ɲɔgɔnma ye an ye min ye o ye diinɛ sɛbɛ sɛbɛ k'o jira mɔgɔw la ka baara kɛ o kan o la ɲinan o jɛkuluba u sigila u ye thème dɔ di ɲinan mawuludu kan ka tila k'a ɲini bɛɛ fɛ kalandenw ani karamɔgɔw majilisiw la zawiyaw kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka kuma nin thème in kan ka se ka dɔ fɔ a la magasa
i kana fɔ e tɛ Mali kɔnɔ k'a t'i concerné e tɛ maliden ye wa i tɛ maliden ye wa an ka jamanatigi sigilen filɛ yan an b'a fɔ nin kɛnɛ in kan o tuma o thème kɔnɔna na u nana ni fɛnba damadɔ ye a la belebeleba dɔ ye jumɛn ye laadiriya laadiriya Magasa ni i bi baara o baara la a lajɛ i ni Ala cɛ la mɔgɔw to yen i ka baara in kɛ ni laadiriya ye ni jɔyɔrɔ kalifali la jɔyɔrɔ in baara kɛ ni laadiriya ye n'i ye jama ɲɛmaa ye i ka ɲɛmɔgɔya kɛ ni laadiriya ye n'i ye dutigi ye i ka dutigiya kɛ ni laadiriya ye sabula laadiriya n'a bɛ e la a b'i ka diinɛ représenter i la a filanan mɔgɔya ɲuman hadamadenya ɲuman a b'o représenter i la o la mɔgɔ o mɔgɔ tilenna ka kɛ laadiri ye du kɔnɔ wallahi duden tɔw bɛ k'i fɛ n'i tilenna ka kɛ laadiri ye kabila kɔnɔ kabiladen tɔw bɛ k'i fɛ ayiwa o tuma ne kɛra laadiri ye jamana kɔnɔ dun jamanaden bɛɛ b'i k'i fɛ bɛɛ na k'i fɛ dɛ sabu an bɛɛ mako bɛ min na bi o ye laadiriya de ye ni laadiriya sabatila lafiya bɛ na a filanan Magasa o de ye yafa an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka yafa ɲɔgɔn ma yafa an y'o sɔrɔ alakiraba alayhi salatu wassalam an y'o sɔrɔ kuranɛ nana ka na ale jogondiya ka kira jogo don ni fɛnba min ye o dɔ de kɛla yafa ye sabu kuranɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ yen Ala ko kira ma khuzul afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin ko Muhammad ko yafa fɔlɔ minɛ yafa mɔgɔw ma ko caman bɛna k'i la nka yafa bila ɲɛfɛ juguya caman bɛna ta k'i sɛgɛrɛ yafa mɔgɔw ma Magasa n'i ye se sɔrɔ yafa n'i ye se sɔrɔ yafa sabu kuma min na i bi yafa mɔgɔ ma k'a sɔrɔ a y'i tɔɲɔ Ala b'i fara a ka maabaw de kan o kuma Ala b'i fara jɔyɔrɔtigiw kan Ala b'i fara darajaba sɔrɔbaaw kan o de kama a ye kira jogo don ni fɛnba min ye o dɔ de kɛla yafa ye nka kira yafa la dɛ kira yafa la munna kira yafa la alakira alayhi salatu wassalam aw b'a dɔn k'a fɔ a y'a ka ɲɛnamaya daminɛ bɛɛ kɛ Maka de san 13 a kɛla kira ye ka sɔrɔ a bɛ Maka de mais ka kɔn a kɛlen ya kira ye a tun bɛ cogo di Magan dugu kɔnɔ a kanunen kun don mɔgɔw tun b'a fɛ mɔgɔw y'a kanu bɛɛ tun b'a fɛ nin kamalen in ka k'i somɔgɔ ye mais kuma min na n'a ci la baara sɔrɔla baara sɔrɔla u y'a kɛlɛ u y'a juguya u y'a dabali u ye gɛrɛndɛ sigi a da la san 2 walima san 3
ka anaka somogo bɛɛ ka u embargo daw kan maa tɛ fɛrɛ k'u ma maa ni u ni mɔgɔ tɛ jɛ ko la u ye o gɛlɛya ta ka da kira da la o kɛra a n'a somɔgɔw wallahi Abdulmutalibu denw ani Hashimi denw u ye nin gɛlɛya in kun nka Ala sɔnna a ma kana se di kira ma o kɛra Ala ye se d'a ma tuma min na Ala ye se d'a ma o se sɔrɔla Fatihu Maka kɔfɛ o kɛra Fatihu Maka la minnu ye kira gɛn ka bɔ Maka minnu ye gɛrɛndɛ sigi a da la minnu ye tɔɔrɔ bɛɛ d'a kan a n'a ka mɔgɔw kan a kelen fɛ kɔfɛ ka se sɔrɔ o kan n'a y'a ja a b'a bɛɛ da k'a bɛɛ kantigɛ Ala y'o se d'a ma n'a y'a ja se sɔrɔlen kɔfɛ a fɛ a bɛ se k'u bɛɛ kɛ jɔn ye mais a ye baara kɛ ni kuranɛ aya in ye khuzul afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin ko Ala ko a ma yafa minɛ a kɛlen ka se sɔrɔ maganga ninnu kan n badenw u yɛrɛ hakili la an ye min da nin cɛ in kan a tɛna tɔ to an na sisan a n'a ka juru bɛ sara an na wallahi nka a y'u sara ni mun ye a y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ko magankaw yala aw b'a jigiya bi ne Muhamadu bɛ mun kɛ aw la degun bɛɛ kɔfɛ se sɔrɔ la dɔgɔya kɔfɛ bonya sɔrɔ la bi se bɛ ale de ye ale de ye faama ye Ala ye bonya d'a ma bi belebele ninnu bɛɛ dɔgɔya la dutigiba ninnu u dɔgɔya la magan faamabaw u dɔgɔyalen filɛ kira de ye faama ye bi ordre bɛɛ bɛ bɔ ale de yɔrɔ a ko ma aw b'a jigiya ne bɛ mun kɛ aw la bi u b'a dɔn wallahi u b'a dɔn u bannen don a la nka dusukun b'a fɛ u b'a dɔn min bɛ nin cɛ in bolo tiɲɛ don wallahi u b'a dɔn o ko an tɛ foyi jigiya ka bɔ yɔrɔ bi fo hɛrɛ wallahi a ko izhabu fa antum tulaqa a ko nin tɔɲɔnikɛla ninnu ma minnu y'a tɔɲɔ kunu minnu y'a lajaba kunu minnu y'a kɔngɔ kunu minnu y'a embargo d'a kan kunu ko a ye taa ɲafa la aw bɛɛ ma mabado an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kun ye an ye Gabon ka bɛn septembre kalo tile 4 ma san 2025 a silamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofaraba min bɛ Gabonkaw fɛ yen nɔ sango san ka kɛ ni alakiraba ka bangeli ye u bɛ nin kɛnɛba in sigi an b'a ɲini Ala fɛ ɲinanta kɛra hɛrɛ la cogo min na san wɛrɛ ta Ala k'o yira an na Ala ka basigi don jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nin bɛɛ sababu ɲuman ye an karamɔgɔ ye Ala ka si ni kɛnɛya di a ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'aw bila yan wassalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh Allah kira yang agaira dare dare Muhammadu yang anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira Allah kira yang agaira dare dare Mamado, Takiyullahi Mamado,